an bɔra ka information téléman dɔ sɔrɔ ko Mali surasi dɔw de bɛ ka taa fara jatigɛwale mɔgɔw kan Mali yɛrɛ contrôle la bi an y'o kibaruyaw sɔrɔ an ye surasi dɔw photo ye nin cɛ in tɔgɔ ko Jamal Ould a photo filɛ nin Jamal Ould jema surasi poste fɛngɛ bɛ ale de y'o ɲɛmɔgɔ ye et puis colonel de don dɛ an y'ale ta ye an ye dɔ wɛrɛ fana ta ye ale tɔgɔ ko Abdullah Ag Aidara ale fana photo filɛ nin ale fana ye a ka marifaw a ka mobiliw a y'a bɛɛ ta ka taa fara rebelles ka Front de Libération de l'Azawad a taara fara olu ka Mali yɛrɛ contrôle la o information de bɛ ka bɔ bi ka réseau bɛɛ ta mun an bɔra ka nin vidéo kɛ n bɛna fɔ maliyɛnw ɲɛna aw kana paniquer o kelen ye mɔgɔ fɛn fɛn yirala a bɛɛ ɲɛda jɛlen don n tɛ n'u siyaw fɔ dɛ o kana taa aw bila aw ka taa fɔ k'a bɛna siya ko kɛlɛ daminɛ an ka jamana kan an b'aw deli Ala kama aw y'a mɛn parce que ça fait partie de la vie parce que minnu ye nin kɛ bɛɛ b'u kɛcogo dɔn donc parce que dɔw bɛ taa émission sigi sisan vidéoman dɔw bɛ yen o tɛ diɲɛ kalama vidéoman dɔw bɛ yen o t'u bo ni sagabo bɔ ɲɔgɔn na u bɛ t'u sigi sisan ka taa vidéo kɛ an y'a fɔ aw ɲɛna ninnu siyaw ninnu bɛ taa ka sɔrɔ u siya dɔw bɛ yen u bɛ ka Mali dɛmɛ aw kana taa siya ko kuma fɔ yan dɛ Ala kama a y'a mɛn a y'u ye a y'a jate Mali surasi dɔw de Mali janfanti bɛ yɔrɔ bɛɛ janfanti bɛ maraka la a bɛ bamanan na a bɛ siya bɛɛ la aw kana taa siya ko kuma daminɛ parce que o de bɛ na ni confusion ye fɛn fɛn ni confusion don ne Seku Tunkara t'a fɛ fɛn fɛn ni confusion don ne t'a fɛ n bɛ k'a kɛ parce que n tɛ fɛ an ka jamana ka kɛ i n'a fɔ Rwanda kɛra cogo min parce que an bɛ ka minnu bɛ ka marifa bila ka taa fara juguw kan bi an ɲɛ b'u kɛcogo la aw kana taa u golo couleur fɛ k'a bɛ taga u kɛ a dama fɛn dɔ ye ka na an tulokɔrɔla chauffer n'o ye aw kana taga kuma o siyaw kan yarɔ ne b'a kalan ne m'u si siya fɔ n ye farikolo couleur de fɔ parce que n b'o ko fɔ mun de la parce que naloma dɔw bɛ yen réseau kan u bɛ t'u attaquer mɔgɔw ka familles la sisan u bɛ commencer u bɛ jɛmanw attaquer daminɛ en 2012 u ye nin kɛ u taara bi tamaseki dɔw kan ka to k'olu ka sow kari ko parce que dɔrɔn ko rébellion daminɛna dɔrɔn ko mɔgɔ dɔw bɔra Mali armée la alors que dɔw bɛ yen u wulila Bamakɔ de maliyɛnw de don ne ka vidéo in dabɔ kun o de kama parce que ne tɛ fɛ n faso ka bi n y'o de fɔ a bɛɛ ɲɛna ne tɛ fɛn kelen fɛ Mali kɔnɔ Asimi Goïta de a banna dɔw ko n'i tɛ Asimi fɛ k'o kɔrɔ k'a fɔ k'e ye jadisi de awɔ mais ne de tɛ Asimi fɛ quoi n tɛ Asimi fɛ n tɛ Bina Jara fɛ mais n bɛ Mali fɛ kuma bɛɛ banna voilà n tɛ ala deli Mali ka bi mɔgɔ fana bɛ fɛ Mali ka bi Ala k'o tigi bi mɔgɔ bɛ fɛ kojugu ka kɛ Mali la ya Rabi yama Ala k'o tigi fana bi n bɛ dugawu don don o don bɛɛ ka fɔ ko amina ni maa minnu filɛ nin de bɛ ka déserter ka bɔ armée la bi a bɛ se ka kɛ maa wɛrɛw bɛ bɔ armée la Ala ka kulu wala batan don a n'a cɛ mais a kana kɛ sababuya ye k'a bɛ confusion créer aw ni ɲɔgɔn cɛ sinon a bɛ ka kɛ dɛ Mali sɔrɔsi caman de bɛ ka taa fara mɔgɔ ninnu kan a dɔw kɛra Kidali a dɔw bɛ yen et puis u bɛ ka mɔgɔw kun lavage de cerveau kɛ et puis plan dɔ fana bɛ yen tuguni Faransi yɛrɛ kɔnɔ o bɛ ka kɛ bi Faransi Algérie désertion bɛ ka kɛ o tiɲɛ mais Faransi ka taa Algérie ko caman bɛ ka kɛ bi an bɛɛ ɲɛ b'a la maintenant sisan plan min préparé bɛ Mali contre la bi wallahi billahi solution kelen de b'a la bi solution fila tɛ dɛ solution kelen de bɛ Mali ka bɔ dingɛ kɔnɔ bi o ye maliyɛn bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tiɲɛ kan mais maliyɛnw t'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɛ ka Asimi Goïta tɛ se ka kɛ a jamana don a kafalen don a yadalen don jamana bɛ ka bin a t'a dɔn ko fiɲɛ wulila sariya adamaden ni i nalonna ka tila k'i farati naloma juguman o bɛ dugu ci quoi Asimi kɛr'o de sariya a bɛ ka muru ta ka yɛrɛ kɔnɔ fara a t'a dɔn quoi Mali mɔgɔ bɛ min na bi n'i ye ne Seku Tunkara kɛ Mali président ye bi n bɛ arasibati o woroso poivron bɛɛ n b'o bɛɛ bila nin waati la ka maliyɛn minnu bɛ extra ka bɛɛ wele cɛ a y'an ŋɔn bolo di ɲɔgɔn ma n bɛ Mali jeunes wele jɔn de bɛ fɛ ka marifa ta solution min yɛrɛ ye wulibali yɛrɛ ye nin bɛɛ kɔfɛ parce que ni sogo solution kelen don petit A bɛ petit B bɛ petit C bɛ mais solution yɛrɛ fana kɔnɔna solution fitinin dɔ fana b'o la o ye ka peuple armé ka Mali jeunes wele jɔn de bɛ fɛ ka marifa ta ka formation kɛ ka VDP créer n'an m'o kɛ an bɛ Mali perdu an y'a fɔ bi la ko tɛ an ye Kidali perdu
ka fɛn perdi an ka sɔrɔsiw bɛ ka démoraliser ni kɛlɛ kɛra k'a tɛ ban a tɛ ban i b'a an ka sɔrɔsiw bɛ marifa bila a bɛ ka kɛ déjà wala ne tɛ fɛ fɛn dɔ bɛ ne tɛ fɛ k'a fɔ réseau kan a ye nin fɔ bɛɛ le cerveau nin fɔ ka tɛmɛ Segu Tunkara nin fɔ ka tɛmɛ bɛɛ le cerveau y'a fɔ a vidéo bi bɛɛ ko n'an ma wuli ka nin kɛlɛ kɛ bi don dɔ bɛ k'a la kɛlɛ in bɛ bi an da la bi u bɛ ka gouvernement bɛ sigi bi Assimi Geni ko u y'o la tigɛ déjà u kɛlen bɛ k'u ka gouvernement sigi bilahi mais problème kɛra jumɛn ye Assimi Goïta ye mɔgɔ ko Assimi Goïta k'i ka fugula jɛngɛn o y'a bɛɛ kɛ Mali jugu ye dɔw bɛ olu tɛ Assimi fɛ olu ni anw yɛrɛ fana tɛ ɲɔgɔn fɛ anw ye nationalistes de anw ye anti français de est-ce que tu vois mais an ɲɛ bɛ Assimi taabolo de man di anw ye mais dɔw ta tɛ Assimi taabolo dɔw ta ye an bɛ fɛ faransikan na o mɔgɔw fana bɛ yen mais aw y'an bɛɛ ta k'an bɛɛ bila barama kelen kɔnɔ ka daga barama bila maintenant an ma naloma denya kɛ ka tɛmɛ o kan awɔ o bɛ ne yɛrɛ kunkolo bila kuma la ka taga Bina Jara ninnu kunkolo ko la ne bɛ yɛlɛ o la quoi bɛɛ ni Ala na gara cɛ fɛn dɔ Maliya ka jugu dɛ o de kosɔn k'a ma ko Mali bɛ ka bin de mun bɛ ka préparer Algérie mun bɛ ka préparer Mauritanie mun bɛ ka préparer Faransi n'aw b'a dɔn bila a bɛ ka kuma a bɛ wo kulon kan fɔlɔ Bamakɔ bila a tɛ a t'a dɔn blocus in bɛ Bamakɔ kɔnɔ Bamakɔkaw ma santili daminɛ fɔlɔ n'a santili daminɛ don min na an bɛ ɲinɛ Kidali kɔ an bɛ ɲinɛ Tombouctou kɔ o wagati kelen u bɛ Gao minɛ ka Tombouctou minɛ ka Ber minɛ k'u ka Azawad indépendance ka proclamer ka sɔrɔ ka Bamakɔ datugulen bɔ pression bɛ kan ka Bamakɔ pour que an ka ɲinɛ yɔrɔ nin kɔ ko in bɛɛ y'o de ko in bɛɛ y'o de sisan ko in ma dabɔ kama ko in dabɔra dɔrɔn de kama bon ne kɛlen bɛ mun kɛ ni fɔ solution kelen bɛ nin na bi o ye maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan mais président bɛ se k'o kɛ bi o tɛ Assimi Goïta je vais être très honnête avec vous Mali sɔrɔsi caman démoralisé len bɛ bi dɛ n tɛ nin la dɛ an ka bɛɛ de cerveau ka kuma in lamɛn o kɔfɛ min fana bɛ yen ne sɔnni kan ka sigi o kan kosɛbɛ k'o diya bɛɛ ma mas Burkina ko de les volontaires pour la défense de la patrie o de bɛ bila sen kan et anw y'o de fɔ boulevard kan que nous sommes prêts à donner nous mago bɛ 50 000 jeunes de la prêt aujourd'hui moi Adama Ben Jara en tête 6 mois u ko d'an ma décembre an bɛ segin ka na Bamakɔ an mago tɛ médaille la dɛ Burkina olu bɛ sara 35,000 de wa prime bɛɛ lajɛlen bɛ 12 bɛ d'i ma prime wɛrɛ bɛ d'i ma i ka dumuni sɔngɔ ye o bɛ bɛn 9,000 ma prime wɛrɛ bɛ d'i ma o bɛ bɛn 20,000 ma 15,000 ma donc a bɛ n'i sara 1,000,000 bɛ d'i ka famille ma n'i banana 6,000 bɛ d'i ma pour que i ka sacrifice de l'ultime sacrifice i tɛna fɛn ɲini na quoi i bɛ taa faso kumabɔ de la anw ko k'u k'o de kɛ wa anw ta bɛ kɛ bénévolat ye anw mago t'a dɔrɔmɛ kelen na u k'an wele k'an organiser marifa bɛ monter cogo di a bɛ démonter cogo di k'an fara ɲɔgɔn kan ka recrutement kɛ dugu ninnu bɛɛ kelen kelen kɔnɔ an ka ɲɔgɔn minɛ minnu bɛ dugu minnu dɔn an n'olu ka bila ɲɔgɔn ɲɛma surasiw professionnels ka bila an ɲɛ an ka taa kɛlɛ in kɛ quoi mas o de bɛ kɛ ka irisiw ka base sigi Gao ka MINUSMA gɛn mois de juin ka tila tugun ka anw yɛrɛ bila anw ka dugu minɛ Mali jeune den sɛbɛw an ka taa nin baara ban kuma tɛ ara dɛ wa n'an ma taa nin baara ban ni kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya ka na an bɛɛ sɔrɔ yan an bɛ ka ban ka taa guerre min kɛ i ka taa sa i bɛ ka jugu gɛn o ka fisa jugu ka kisɛ k'i kɔ la i boli kɛ dɛ kuma bɛɛ filɛ nin an ka kuma tɔ lamɛn a b'a kɛ to kuma dɔ la kelen de don soit ni guerre sugu mana bin i ka jamana kan n'i ma jugu faga jugu t'i jɛ dɛ o de ye tiɲɛ wa plus a bɛ mɛn plus jamanadenw bɛ saliya a bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn dɛ a ye nin kuma fɔ a ka ca san caman ye dɛ o de bɛ ka kɛ bi an ye nin bɛɛ fɔ ayi wulu dɔw bɛ yen olu tɛ nin faamuya olu b'a fɔ de ko a t'a Assimi fɛ a t'a fɛ olu ta ye mɔgɔ ko de depuis a ko da bɛ mɔgɔ ko de la awɔ a bɛ filaw ɲɛkɔrɔ en tout cas n'an m'an kɔlɔsi an bɛ Gao perdre a tɛ mɛn plan mun bɛ ka labɛn Mali contre la an kana da Kidali bombardeli ma dɛ han bilahi taalahi an ka si ka tila la mɔgɔ ninnu tɛ gɛn n'an ka troupe de ma taa sur le terrain n bɛ ka tiɲɛ de fɔ an na dɛ an bɛ se ka dadigi k'u la mais u tɛ Kidali bila dɛ f'an ka sɔrɔsiw de ka taa dugu ma de kuma bamanankan nin fɔlen filaw ɲɛna an ye dɔw yɛrɛ taara poster ko Kidali libéré la cɛ ye nin ko ninnu dabila sa Kidali ka libéré a ka di ne Segu Tunkara ye mais cɛ kana nkalon tigɛ sa c'est à dire ka nkalon tigɛ c'est à dire yɛrɛ nɛgɛ da ye kɔlɔnkɔlɔba boci de quoi ne ye boci kɔlɔnkɔ na kasa bɛ don yɛrɛ ninnu na quoi c'est à dire k'i da n'i ja ka ɲɛgɛnɛ kɛ a bɛ taa yɔrɔ a bɛ bin yɛrɛ de kan c'est à dire ka nkalon tigɛ k'i ni lafiya quoi
k'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la quoi nafa jumɛn b'o la k'o de ye fasoden ɲumanya ye minnu bɛ tiɲɛ fɔ k'olu ye fasoden jugu ye ala ka tiɲɛ bange Mali ko in na